Soeba jara ko muntra kwalema ko moko be ni China ka fo jamana be bolo min kan partout chilindo o kuma na fen cité jamana tabolo mai mbe fe anga nin ke ale ko muntama ale be retraité la ngale min fene di o fana te sorasi donc o koro d'abord mo kan ki joro la et be retraité la etc. Oh mais min blala lui aussi c'est un radji o kuma be mun kan o koro muntra taliye a ñini Soeba jara fe Soeba jara mo be ka Assimi Sadio faga jom se ka ke d'emblée ça va Soeba e kuma na mun c'est un militaire avec terme militaire de vaute nundo ni be sur ces milliers de on ben terme nundo mais jugement ba to confirmer kuma e muye Soeba mo bi bulu mum se kam Assimi Sadio faga wa kuma ni clair Soeba ba fo ola ne be retraité là j'ai pas accès parce que fait activité de pour réguler mo do la ministre là nga mo be on aka suru sinon e ko ke be retraité là et mon fana di o fana de sorasi mais il dit mouna parce que lien be on y Sadio tient ça c'est très important en termes d'analyse au cours l'action a été préméditée dans le but maintenant de tuer tous ces gens-là. Sinon, était sur la et tout. Et il venait de venir sur la mais il y a trop dit parce qu'il est proche de Sadio. Qui est. Ni chapitre 1 ta kala je ibe élément flagrant qui me beaucoup non. Montra son animal mouna. Qui est. Montra kan na fado de bala. Soeba fene son animal moi Soeba est abedi dite qui manque quoi. Fin de les dirama, moyen de les dirama. Qui est. Soeba kuma la kale kala ka re modenke di yora kara shuba je maintenant nduna shuya la nye modeni fene do ala yora ibanga shuba koroba numbe ni fo o modenke mi fleni o ye Mamadou Diko ka demsenin do teridi Mamadou Keita o Mamadou Keita ni dugulu firlay o de duna DDR lisi la galonka 2019 maintenant on est lotissement minké kabala au kelme ka terrain fla Mamadou ma misiri do joleme depuis misiri njora 2020 fo bi misiri mo te sela kono fo misiri mblalembe yoro me kabala investir kerafe cheni au terrain de firi ko war de minekata do sorasiala mais a donner sorasiala ou ye ala do mama ou baro mo na jo ala quoi parce que avec me mouti da nana o de Mamadou Keita donc on est déterminé c'est faire mon coalition maintenant des forces républicaines nous gros oui ça fait wati ne ibera be fangala ou ba do sorasi du nganga ge sorasi du men sorasi kolin ou ba béton donc Soeba est Abedi parce que Abedi est proche de Sadio maintenant Mamadou Keita et autres au luka barate d'ore foyer au promotionnel au classé munumbe ko la dissuader ko la décourager nabe tir la do be marfa blakata adi ki kuno ko ci tambi ko fe ci duru be marfa ci la ni ngoro ko barka banga kuma la énergie anga halala ya ira parce que ko kuramati ko ko nyagami bila o koro ambega nga fokani ko nyagami tana kan halala énergie an kuna wulu o kuranti gara ni ngoro ko kuma be ci ma beni sababa ci bel donc ni ten define khalaje ibna muye mutra ba fo kuma kono ko mutra ba fo kuma kono le premier chapitre de là ku est parti bête c'est très important donc ku est association bête ibna do de la comme les politiciens quand moyen mon boulot et parti politique de pour déstabiliser le pouvoir ça fait il s'agit de la démocratie pour faire le coup d'état oda to ngo bemango 91 yé galouin à son attendez parti m'a créé pour aider le pays parti m'a créé pour accompagner les processus démocratiques mais parti m'a créé pour que ka fanga fragiliser armée ka saka fangata fait ou bien fragiliser l'équipe la armée ka saka ko coup d'état là alors que Libye il a fragilisé l'équipe là donc Assimi nous kona ka association mon travail fait ka ira ka fo
on tire à marcher que bien fanga impi maintenant vous frade parce que anya ni quand même marché que 2025 demseni baden kumbola aw ñebe demseni fem na munum bulla munum be ni bebe ni be kalama a beba do mi ngake ni terrorisme ni jadi su ko jamana bi hukum ta kaso de daile ga politicien na bo tegere be fo munta ngo wa munta nu kumbena siki a be fo de ko terrorisme ni jadi su asimi nu faga ko o ko non na munta nu pour la démocratie wa fo ka jinwula contenir roy wende ke ibega lo to ibega kuma ko c'est des terroristes ko bra les gengo c'est pour ouvrir le boulevard aux djihadistes marona o kilibala ibega ni kuma fo donc na ni jatem ne kala gel abuna ka fo ko ima dabo foi kama ku faga ko akona ta kuma ni roja objectif ku yo dorandi donc ce va dire ka kuma premier élément ni deuxième élément en tout quoi abedi voyage fin à côté aller se voyager aye voyage fin abli kuna ce va dire taba bela itira mo blanina ki mangun kiski abe na folo sur la na folo de dira ata de bala oni promesse ou te kelini ibe ta kere police korom mala major nga folo police directeur un major de police donc ni beka na fa folen doyer ibine kafo abe jadizum fo mala galondo abe tourisme fo galom malondo mouvement 91 mo na terroriste yabe yad ni fena bi emela ni fen num be aw ma min jatimne mali fanga fen fe be bi abe bini insécurité di ou be koron fen kele de be mine ka kala ngini politicien so ka boka ko suchara ou be so ka fanga la bi ibe boy donc mali insécurité ti dore foyer c'est instrumentalisé par nos dirigeants politiques par certains de nos dirigeants politiques il y a ici en 91 oui Moussa Guinabo Fangala Mouna Koronfla ka kalan Doubala ka Moussa était obligé d'accorder l'accord de Tamanrasset a eu signé février mars Moussa Bina mais chaque fois avant midi ko politicien do be fanga bi non il faut une contestation politique plus l'insécurité à la fois donc politicien nous ni mouvement armé ni be ñon kalama en 2011 ATT be bin kuma mina o y'a sɔrɔ u nana ni insécurité kelen de MLA créera ka fɛn sugu bɛɛ olu de ko ATT dɛmɛ o m'o dɛmɛ dɛ u wulila Bamakɔ ATT dɛsɛra ça fait terroristes bɛ avancer MLA u bɛ tigɛ di ɲɔgɔn ma kuma min na terroristes ni djihadistes bɛɛ bɛ k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma kuma min na Mali politiciens bɛ ka fara o wagati bɛnkan de don u y'a ATT bin ci i bɛ ka wagati u taara meeting kɛ ko su cayara o su cara i bɛ ka i bolo jaw ye ka gouvernement ci fila ye i bɛ ka transition civile yɛrɛ ɲini o ye mun ye CEDEAO mɔgɔw nana fɔ i bɛ ka ɲɛna ko bɔn k'a ka gouvernement tila a bɛ 25% de M5 ma a bɛ tɛmɛ o kan o k'u t'o fɛ u ko bɔn mɔgɔw ko a ma ko bɔn ko ni i bɛ ka bɔra fanga la k'a bɛna mun kɛ ko non ko ye secret ko n'a bɛnna ko bɛ bɛn a la ko n'a bɛnna binna kuma min na k'u bɛ bɛn a la a binni kɛra kuma min na u bɛɛ fara la objectif tɛ i bɛ ka objectif ye pour que terrorisme bɛ se ka avancer djihadistes bɛ se ka avancer cogo jumɛn terroristes bɛ avancer ça fait bila kunna Mali politique créela ni ngalon in de wa ni leader ninnu de b'a kɔnɔ wa tiɲɛ t'a kɔnɔ mun na politique ye tiɲɛ démocratie ye tiɲɛ mais minnu bɛ ka exercer Mali la tiɲɛ t'olu t'a kɔnɔ ne de bɔra k'o f'i ye i bɛ ka fɛnɛ binna ten i bɛ ka binnen kɔfɛ minnu bɛ fanga la bi olu nana mun bɛ yen hali bi mouvement tɔgɔ yɛlɛmara k'a tɔgɔ da ko SEMA k'a tila k'a bolo ka fɔ FLA u b'u tigɛ di ɲɔgɔn ma au lieu de u ka ninnu fana renforcer non u bɛna a justifier min ye ko subɔn cayara jelibɔn cayara i b'a fɔ ko terroriste tɛ ka sa su min bɛ ka bɔ terroriste la ka ca ni anw ta ye siɲɛ 100,000 mais u ɲɛ t'o la u ɲɛ b'anw ta de la u b'a fɔ ko jelibɔn cayara mun bɛ kɛ sisan donc u bɛ wuli marche ni fɛnw na u y'a tenté ça n'a pas marché et aujourd'hui mun ta ka mission c'est clair Ouassir Nassir y'a fɔ ye ko djihadistes ni terroristes ni Mali politiciens tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo maliyɛnw y'a kɛ yɛlɛko ni fɛn wɛrɛ tɔw t'i kɛlɛ a barika ka sɔrɔ a ma indice dɔ d'i ma mun bɛ fɛ donc minnu bɛ kɔfɛ aw kun bolo k'olu de don mais minnu bɛ kɔnɔ aw hakili ma se k'olu olu de filɛ nin donc mɔgɔw bɛ ka miiri fɛn min ye o tɛ l'objectif c'est quoi c'est d'éliminer tous ces dirigeants militaires là a bɛɛ commandement militaire o de y'a to depuis ko kɛra tuma min na mɔgɔw nana ni engin kamikaze 6 de u nana ni engin kamikaze 6 fila tɛ 6
u ye fila de jɔ Sadio ka da la mobili min jɔra Sadio ka da la mɔgɔw bɛ ka kuma caman fɔ ko a minɛnw ma ye kuma caman fɔ dɛ mobili nana jɔ Sadio ka yɔrɔ la a bɛ 6 mois u ye min kɛ bɔ mobili kɔnɔ équipe a bɛ 6 mois bɔ awɔ don o don u bɛna minɛn dɔ bila a kɔnɔ ka compteur kunturu ka rempli bɔ min na waati bɛɛ u bɛ ka rempli donc a ye taa dɔɔni dɔɔni donc ka fina Assimi ta mun y'a kɛ RFI ko Assimi bɛ min ko Assimi sara parce que l'objectif était d'éliminer les deux maintenant o bɛna Soyiba Jara ka kuma laban na a b'a fɔ ko Abedi y'ale wele ko bamanan ko ils sont tous en débandade au kɔrɔ ye mun ye l'armée ne peut plus résister en débandade kɔrɔ quand on dit maintenant on les a mis en débandade au kɔrɔ kan y'u bila u tɛ se ka foyi kɛ tuguni débandade kɔrɔ dɔ ye en bon français donc a ko ko on les a mis en débandade a m'a fɔ k'u sara parce que o dalu a t'a bolo on les a mis en débandade depuis ko on les a mis en débandade Seba ye contact tigɛ Muntata tale Seba ka vidéo la Muntata fɛnɛ contact o kɔrɔ ye mun ye il faut éliminer ces gens là aussi parce que non ngo traité ngo a bɛ ɲɔgɔn janfa de denmisɛnnin minnu bɛ bolo bɛ baara la c'est pour cela Soyiba Jara taara i yɛrɛ di Soyiba taara yɛrɛ di de mun na parce que chasse à l'homme bɛ daminɛ la parce que mun kɛra jɔn ye Abedi ka position di donc i b'a ye Abedi cira k'a faga o de y'a to an ko mɔgɔw ma n'a ye mɔgɔw minɛ a y'a di finitigilakaw ma o de tun bɛ enquête tɔ ɲa il m'a Soyiba Jara a compris que automatiquement mission filanan ye mun ye sisan tous les traîtres qui ont aidé ces gens là à entrer comme Assimi Sakaba a y'u fɛnɛ faga oh si ma fɛn faamuya fɛn filɛ nin ye parce que Assimi c'est un vrai général cogo di ninnu ka don Kati armée y'a dabɔ a kama parce que u ni fanga min kun nana ni ko i b'u lajɔ sa la u bɛ segin n'u seginna ka taa Mauritanie u bɛ tila ka segin ka attaquer wɛrɛ kɛ tuguni chaque fois attaque misɛnnin de tun bɛ caya Kati i t'a dɔn min ye min ye o waati kelen dun y'a sɔrɔ u ka mɔgɔw bɛ Kati kɔnɔ parce que dɔw nana loger Kati plus de 2 mois dɔw bɛ 6 mois armes b'u bolo ils sont lourdement armés Abedi ye mɔgɔw ladon dɔɔni donc u avancera ka na Kati Malibugu yɔrɔ la tuma min na o ye civil ka yɔrɔ de armée était obligée k'u to yen f'u ka na zone militaire kɔnɔ c'est pour cela i b'a ye k'a fɔ mais u bɛna cogo di il faut qu'il soit confiant k'a fɔ bon tiɲɛ la fanga ɲɛna donc u ye wele bila tɔw fɛnɛ ma tugun e m'a ye dɔw bɔra Soribugu la dɔw bɔra Nɛgɛ la dɔw nana ni Kati kɔfɛla ye donc u ka mɔgɔw bɛɛ donna parce qu'ils croient maintenant que vraiment on peut prendre le camp maintenant baara ɲɛna c'est en ce moment que hélico wulila o tun bolo ko hélico tɛ se ka wuli parce que u bolo ko ye Senu k'a minɛ hélico wulila blindew bɔra i bɛ su cayalen de ye ka taa u y'a dɔn tuma min na ko tiɲɛ yɛrɛ la u piégera donc u t'a dɔn u bɛ min kɛ donc u yɛrɛ bolo sisan opération échouera il faut éliminer maintenant les indices donc a ye Abedi ninnu bɛɛ a y'a essayer k'u kofɔ mɔgɔw ye maintenant jama yɛrɛ bɛ an bɛɛ bɛ bɛɛ faga Soyiba y'o de jateminɛ depuis enquête daminɛ na ni mɔgɔ min bɛ jateminɛ bɛ kuma la le procureur du parquet militaire a fait un communiqué le premier il a cité nommément Soyiba Jara donc mɔgɔ Soyiba ye min fɔ Muntaka Tall ma sauf ni mɔgɔ min mago bɛ kalabanciya kuma la sinon kuma jɛlen passe Soyiba a été interpellé d'abord a citera fɔlɔ depuis il a compris que a tɔgɔ fɔra interpellation la le communiqué du procureur c'est le 1er mai a ye taa lajɛ le procureur du parquet militaire mɔgɔw ka don k'a vérifier ayi Soyiba fɔlɔ de tɔgɔ fɔra militaire à la retraite capitaine bon militaire à la retraite a bɛ faamu donc o kɔfɛ i bɛ k'a fɔ Soyiba nana faamu la Soyiba nana dɔn sisan k'a fɔ pour être en sécurité il faut se rendre parce que sisan mun bɛ yen Assimi ma se ka sa Mori Kone Bale y'o ta Umar Jara ma se ka sa fɛn fɛn fɔra olu ma sa tugun donc seul Mdaki de sara n'o ye Sadio Kamara de sara est-ce que Sadio seul suffira non maintenant chasse à l'homme de kɛra c'est pour cela mun taara contact a fɔ Soyiba ka fɔ la mun taara ne répond quoi k'a fɔ ko mun taara fɔ dɔ kɛ kɔrɔ ye min moyen mun kan ka di min ma min kan ka boli parce que ni nin kɛra n'a ma ɲa chacun devait aller se réfugier bɛɛ boli yɔrɔ fɔli ɲɛna dɔw yɛrɛ taara minɛ Côte d'Ivoire taasira la yɔrɔ n'i ye kojugu kɛ Mali la i t'i kalifa don Côte d'Ivoire de donc Musa Diané bɛɛ taara minɛ Chadon bɔrɔ kɔnɔ donc Soyiba a compris que
il connaît l'efficacité du service de renseignement de la transition. Billahi, Dieu son Mali ni c'est fait. Parce que toi, vous êtes son Mali. Il va encore toi, vous êtes Dougo, c'est bella. Nous, on doit Mali que Soudan Kouradi, Mali soudanisé. Ça m'a même facile parce que je suis dans tout le monde. Ça n'a pas été qu'on a dit. Ça m'a sur ce qui va comme armée fractionnée. Jadi sous notre sous qui m'a normé. Centre B, est-ce qu'il va comme mon boulot, sud B politicien boulot. Ça m'a sur la mafa de Chine, on a les 6. Donc, c'est pas de l'amusement. Ni a parce qu'ils ont compris que il m'a traité de la ballot. C'est pas un peu plus, c'est pas compris que ni une banane parce que Moudra ne répond pas. C'est pas comme là. Il m'a dit que mon comment le que d'accord ma ko bamana ko quoi faut Moudra ya kala ko doke ko donc ko faire ko aller référendum kuma tu ko e ko blâme même là ko e mu aka faire que kana bo parce que aller des civils et puis maintenant ni de tibineke aller de ambassadeur donc contacter balin mo ko donc abse ku labo ku ko ambassadeur la ku labo ko parce que de garantie du rouma ame fangata amba wéré degré de l'armée munu nga ge oluga geni me boama donc maintenant y fangata ngo margo ya faka kuma law umar margo kay nu gengata na mo do la vocal la je au c'est la suite logique umar margo ba kay nu gengata kuna nu gengata kame fangata koni yanga occasion ka fangata okora emu son 5 ans à que charia sera tamba bebo ka la intégrer donc à quoi que d'ores c'est pour les donner le moyen maintenant indice fait génie militaire fait B qui sont impliqués begi reta donc voilà ni vocal traité la manière là de comment d'auma pour les questions pour ɲininkali min bɛ ne bolo fɛn min ye mɔgɔ min tɔgɔ fɔra video kɔnɔ dɔ ye mɛtiri min tɔgɔ ka tali mɔgɔ dɔgɔnin kɛ o dɔnnen don jamana in kɔnɔ yan ka kaɲaru ka 91 mouvement ye k'a ye k'a fɔ ko de ye kɛlɛ kɛ walasa ko démocratie ka na 2026 la tuguni o tɔgɔ ka tila ka taa ye coup d'état la parce que institution kun déstabiliser le o tɔgɔ ka taa ye o la mouvement bɛɛ est ce que ni yɛrɛ kun tɛ hérité démocratie ma wa. Une très bonne question. Et Mali ka démocratie ni révolution kɛlɛ civile kunda i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ bɛ sa la mais Mali coup d'état o coup d'état sɔrɔ jeli tɛ bɔ mɔgɔ tɛ sa ça fait coup d'état min na ni mɔgɔ kan ka sa mɔgɔ tɛ sa o la tu trouves que les militaires sont plus 1000 fois patriotes que vraiment les soi-disant politiciens ka mouvement civil su bɛ b'o de la 91 su min bɔra c'est trop o su min bɔra hali sini a ma ɲɛ sɔrɔ o ma o acteur fila de yɛrɛ na Muntaka Tall ale ni Umar Marko donc o kɔrɔ mouvement 91 démocratie ye tiɲɛ mais minnu nana o tɛ tiɲɛ ye kelen M5 mankan na u ka fɔ la ko yɛ 11 morts hali n'a sɔrɔ u yɛrɛ b'a fɔ kuma la ko 15 morts hali sini a jugement ma kɛ a y'a dɔn sisan k'a fɔ k'a bɛ fɔ ko policiers de ye ko forçati de ye fagali a y'a dɔn sɛ ko nkalon don wa olu tɛ yan munna n'o tɛ munna jugement ma kɛ aw kunkolo bɛna baara kɛ na o to n b'a f'i ɲɛna sɔrɔsijɛ la su tɛ bɔ mais civil ka mouvement de la su bɛ bɔ M5 ka kɛlɛ la 11 morts kɛra ni acteur kelen de bɛ yen Umar Marko le Muntaka Tall le kɔsɔn hali sini mɔgɔ t'a dɔn su bɔra cogo min na bɛɛ b'i yɛrɛ ɲininka wa jugement ma se ka kɛ wa u fɔra dama ma jugement k'u kungo ye sangafo mais Muntaka Tall ye cɛsiri min kɛ militaire radio ka problème na ni militaire minnu yɛrɛ kuruda la olu ka problème na n'a kun y'o kɛ M5 victime ka problème na ko de kun tɛ ɲɛdɔn wa